Abalma ni nyamma kibara mambulo kala sama ode ka ko anga kiriblom barakelo olu koni ye barabla damne no damne na kunun tenendo o barabla ngoni kanga ta ola fukata se ni kalo ekletan ani wolon blala olu ka kumana ni oye kiriblom barakelo ka jekule ni wa wole go syndicat autonome kam de la magistrature olu ka nyama ko kumala olu koni ka ni barabla kunte dore ko uni gouvernement tum benga chamanga ko olu koni maseka blasenga ko kada kan ko olu tuni gouvernement tun bɛnna fɛn mun kan o dɔ tun ye k'a fɔ ko ka dɔ fara olu ka sara kan ko ka a bɛn an kɛrɛfɛdugu mɔgɔ yen kiribulon fana ka baarakɛlaw ka sara ma fo ka ko ka dɔ fara olu ka sara kan ka bɛn olu ma ko o kɔni o laɲini n'o tun bɛ olu ka laɲini kɔrɔw la ko o kɔni ma sabati hali bi o tɛmɛnen ko ka bɔ yen k'olu tun y'a yira fana k'a fɔ ko olu ka mɔgɔ minnu tun ye général Sanogo ni o ka kiri kɛra a ma mɛn fo Sikaso ko olu kɔni olu ni fɛn dɔw kun ka kan ni o ye indemnitéw ye min olu ka déplacement ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Sikaso ko olu ni olu dɔ o indemnité caman tun ka kan nka olu ma se k'o sɔrɔ olu bɛɛ bɛ laɲini ninnu kɔnɔ o laɲini ninnu kɔfɛ laɲini wɛrɛw bɛ ni o ye olu ka condition ye olu yɛrɛ ko k'olu ka baara kɔnɔna na ko degunba b'olu kan ko k'a d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ye jamana institution ba dɔ de ye ko mais o bɛɛ la ko olu kɔni tɛ ka bila baarabolo ɲɛnama kan i n'a fɔ assemblée mɔgɔw bɛ i n'a fɔ gouvernement mɔgɔw bɛ cogoya min na ko olu kɔni ka olu diminen don nin ko in na kosɛbɛ k'olu kɔni ka nin baarabila in k'olu b'a ta nin don in fo ka taa bila kalo tile 17 o tɛmɛnen ko ka bɔ an b'a yira la k'a fɔ ko baarakɛjɛkulu wɛrɛ bɛ yen min ye ekɔli karamɔgɔw ka baarakɛjɛkulu ye n'olu fana tun y'a boloda k'olu bɛna baarabila kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an kɔni b'a yira la k'a fɔ ko o baarabila in o ma bɔ ko k'a d'a kan ko olu ni gouvernement kɔni sera ka bɛnkan sɔrɔ o bɛnkan ye o sɔrɔla fo karidon fo o sufɛ genge na ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ o ni bɛnkan in sɔrɔli la nka an b'a yira la k'a fɔ ko o bɛnkan in sɔrɔla nka an bɛ se ka a jateminɛ jamana kɔnɔna na duguma ekɔliso dɔw bɛ ni o ye jardin d'enfants ye k'a d'a kan k'olu tun y'a bila u kun na ko baara tɛna kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ olu kɔni caman bɛ yen olu ma se ka baara olu ma denmisɛnninw ladon tɛnɛndon o kɔni o kɛra degunba ye nin ko in na an bɛ se k'o de yira la k'a fɔ ni bi ani aw ka kulomajɔ la.